Auni yang ma bendul doglan chukudu kunsigi bogo nyuma. Benefunti kuyer banya kili. Haba sauda kuyer banya kili France kana namba foma ku Niger ale kayen kujugu. Hulba kuyer banya kili France kana namba foma ku fenugrec. Huile d'olive no ezeituni. Huile de coco ni diɲɛ bɛɛ da bɛn b'a kan ko bi kunsigi bɔ. An bɛ kɛ fɛn ninnu bɛɛ kɛ barama kɔnɔna na n'a sɔrɔ la helba n'o ye fenugrec n'a mugu de b'i bolo i bɛ se k'o k'a la ale sɛnsɛn de ma nɔgɔn dɔɔni. N'a sɔrɔ la tulu wɛrɛw b'i bolo i n'a fɔ situlu i bɛ se k'olu bɛɛ fara a kan. Situlu yɛrɛ ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmanda ye bendul ko ta fanfɛla la. An b'a sigi ta k'a ka tobi miniti 5 bɔɲango i kana na ɲinɛ a kɔ dɛ ɲana a bɛ kanga ka yɛlɛ sanfɛla la. A bɛ pɛrɛn-pɛrɛn dɔɔni i bɛ to k'a lama. Miniti 5 kɔfɛ an b'a jigi k'a bila a ka suma. Bendul dabɔ kun ye kunkolo sogo de ye waasa a ka don ne kunkolo sogo la ka ɲɛ. Nin pɛn sugunin de bɛ ne bolo ne b'a kɛ nin kɔnɔna na k'a kɛ n kunsigi dugumana na. O la kunsigi dugumana b'a nafa sɔrɔ kosɛbɛ. A sumalen ɲuman an b'a kɛ barani dɔ kɔnɔ k'a bila yen nɔ semaine 1 bɔɲango i b'a ni kɛfɛn ninnu bɛɛ to ɲɔgɔn kan waasa u ka se ka wugu a la ka ɲɛ. K'a fɔ n b'a kɛ n kunna tulu ye siɲɛ 1 a dabɔn d'o kama dɛ a dabɔn bɛ benduli de kama. I b'a k'i kunkolo la ka musɔrɔ meleke a la n'a y'i ja i bɛ se ka mana kɛ k'a meleke fɔlɔ ka sɔrɔ ka musɔrɔ meleke a la k'i kunkolo to a funteni na ɛri 2 n'a y'i ja ɛri 1 ɲɔgɔn yɛrɛ a ka ɲi kojugu. Ne b'a kɛ n kunkolo la semaine kɔnɔ siɲɛ 1 kuma dɔw la ne bɛ semaine 2 kɛ k'a sɔrɔ ma kɛ n kunna nka kalo n t'o kɛ abada k'a sɔrɔ ma kɛ n kunna. Ni mɔgɔ minnu y'a utiliser k'a dɔn k'a ye u nafa a ye n'a fɔ commentaire la waasa a k'a to maa tɔw k'a essayer. Aw k'an bɛɛ aw ni yan ma kebab brochette don. An bɛ sɛ disibu den 2 ta k'a tigɛ k'a misɛnya dɔɔni basabu an bɛna sin di walima an b'a susu kolonin kɔnɔna na. Poivron dɔɔni layi den 2 an b'o kɛ mixeur kɔnɔna na ka sɔrɔ k'an ka sɛbu fara a kan. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ épice mugu k'a la i n'a fɔ paprika, kari mugu, persil ani poivre mugu dɔɔni. I b'a kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An bɛ mayonnaise dɔɔni fara a kan o b'a sankɔrɔta. Waasa a si ka ja an bɛ tulu dɔɔni k'a la ka sɔrɔ k'a si. An bɛ mana dɔ ta o b'a to a tɛ nɔrɔ an tɛgɛ la. An bɛ kuyari kɛ ka sogobu in ta k'a kɛ an ka mana kɔnɔna na. An bɛ sogo kala kilan 2 ye basabu an bɛna yira pɔli de kɔnɔna na waasa a ka se ka bila pɔli kɔnɔ ka ɲɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na an b'a bɛɛ kɛ tan cogo in na a tɛ nɔrɔ an tɛgɛ la a kɛ ko bi ɲɛ fana. An bɛ tulu dɔɔni k'an ka pɔli kɔnɔna na ka sɔrɔ k'a ni jɔsi ka sɔrɔ k'an ka kebabu ta k'a k'a kɔnɔna na k'a yira ni dabɔ sa. Miniti 20 ka se miniti 25 ma a kan ka se. Miniti 30 bɔɲango kɔfɛ an ka kebabu sera. Kebabu in ni fɛn bɛɛ ka di. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na firiti b'a kɔrɔ malo fana b'a kɔrɔ la n'i ye nin sɔrɔ zamɛ kan a ka di kosɛbɛ. Wa n'i y'a sɔrɔ shawarma buru fana kɔnɔ i b'i nɛ kunu k'i dalankolon to. Aw bismillah. Aw ni yan ma arabu ka biɲɛ sauté cogo don. I b'i ka biɲɛ ta i b'a tigɛ k'a misɛnya yɛrɛ de ne tɛ n yɛrɛ ka kuma dɔɔni u b'a tigɛ k'a misɛnya yɛrɛ de u bɛ biɲɛ wele arabukan na ko kibda. Jaba kumaba 1 bɔɲango n'a y'i ja i b'i ka jaba caya basabu b'a jaba caya yɛrɛ de kari mugu ani poivre mugu dɔɔni. An b'an ka da sigi ta kan nin ye da yɛrɛ de bɔgɔdaga an bɛ tulu dɔɔni k'a la kuyɛri ɲɛ 2 bɔɲango. An bɛ jaba k'a la ka jaba in yira n'a yɛrɛ ye fɔ a kolo ka fa kosɛbɛ. N'i sɔmina da la dumuni na ni nin maanɔ i tɛ se k'a dabila ten dɛ an ka da dilannaw tɛ se ka dɛsɛ ka nin dilan abada. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a sera. An b'a bɔ sisan k'ale bila kɛrɛfɛ. An bɛ tulu dɔɔni k'an ka da kɔnɔ tuguni ka sɔrɔ ka kibda k'a la n'o ye biɲɛ. An b'a fana yira n'a yɛrɛ ye k'a kɛ i n'a fɔ a ji bɛna ja dɔɔni. An bɛ nafɛn mugu ni kɔgɔ fara a kan k'a ɲagami ɲɔgɔn na. A ji jiginenba an bɛ jaba in fara a kan k'a n'o yira ɲɔgɔn fɛ. A mɛsɛkɛn ka ca nka n'i y'a da i nɛ kan i b'a dɔn ko duman don. An b'a yuguyugu dɔɔni ka sɔrɔ k'a wusu. An b'an ka da cɛ bɔ ka sɔrɔ ka fɛnni dɔ ta an bɛ takami ta k'a don fɛn kɔnɔna na ka sɔrɔ ka tuluni bɔ a sanfɛ ka sin ka giri ten tɔgɔ da datugu o b'a to a bɛ wusu. N'i y'a da i nɛ kan a bɛ kɛ i n'a fɔ i y'a jeni de k'a sɔrɔ i m'a jeni yɛrɛ. Miniti 2 bɔɲango dɔrɔn a sera. An b'a ɲami ɲɔgɔn na dɔɔni ka sɔrɔ ka kɛlɛ mɔɲɔgɔn a sanfɛ. Aw bismillah. Aw ni yan ma sauce tomate de don. An ka da kalayali an bɛ sogo k'a la. Kɔgɔ dɔɔni an bɛ sɔrɔ k'a ɲami ɲɔgɔn na k'a bila yen nɔ a ka tobi n'a yɛrɛ ji n'a tulu ye. O kɔfɛ an bɛ tulu k'a la k'a n'o fana yira ɲɔgɔn fɛ dɔɔni. An ka sogo yiranen ɲuman an bɛ lɔgɔti kuyɛri ɲɛ 1 k'a la k'a n'o fana yira ɲɔgɔn fɛ miniti 2 bɔɲango.
Jaba kungele tomati kunduru o tigɛ ko ɲuman fɛ n'a y'i jɛ i bɛ se k'a si migisɛri la. An b'a ɲami ɲɔgɔn na ka sɔrɔ k'a sɛbɛkɔrɔ yira ɲɔgɔn fɛ f'a yɛrɛ k'a fɔ ko n to ten dɔ. A yiranen ɲuman an ka karɔti den 2 tigɛlen ko ɲuman an b'o k'a la k'a n'o fana yira ɲɔgɔn fɛ miniti 2 bɔ ɲɔgɔn. O kɔfɛ épice mugu fɛn fɛn min b'i bolo i b'o bɛɛ k'a la sa ka sɔrɔ k'a n'o fana don ɲɔgɔn na miniti 2 bɔ ɲɔgɔn. A donnen ɲuman ɲɔgɔn na an bɛ ji litiri 1 bɔ ɲɔgɔn k'a la nka i kana ɲinɛ ka i ka sogoko jateminɛ dɛ n'a sɔrɔ la sogo magayalen don. An b'a kɔgɔko jateminɛ ka sɔrɔ k'a datugu miniti 15 bɔ ɲɔgɔn. An ka poivron ni layi susulen an b'o tila kelen k'a la. An b'a datugu kun miniti 15 bɔ ɲɔgɔn. An ka na ji jigilenba sele wusu ye an bɛ tila tɔ kelen k'a la. O tila tɔ kelen in na i bɛ poivre mugu dɔɔni fara ale kan ka sɔrɔ k'a bila a ka wusu miniti 10 bɔ ɲɔgɔn. Aw bismillah. Kuku n'a sɔrɔ la i ɲɛda si buruburunin ka ca ani point noir e ka nin essayer tan. Sɛfan den kelen ji jɛman 10 cuillère fitinin ɲɛ kelen ani nemurukumuni cuillère fitinin ɲɛ kelen bɔ ɲɔgɔn. An b'a sɛbɛkɔrɔ gosi f'a ka kanga. Ni masiki min filɛ nin ye n'i b'a k'i ɲɛda la i b'a kɛ wulada yanfɛ fan ka taa sufɛla yanfɛ fan na. Sabu nemurukumuni b'a la. Tile n'ale tɛ teri ye. A kangalen ɲuman an b'a jɔsi an ɲɛdaw la. A jɔsilen ɲuman an ɲɛda la an bɛ Kleenex fosi k'a bara la ka tila tuguni ka dɔ kɛ ale fana sanfɛla la. I b'a kɛ k'i ɲɛda bɛɛ labɔ. Miniti hakɛ t'ale la i b'a to yen a ka ja i ɲɛda la kaki. N'i b'a sama ka bɔ i ɲɛda la f'i yɛrɛ k'a dɔn ko si buruburuninw bɛ ka sama ka bɔ a fɛ. Ani point noiru. I bɛ sɔrɔ k'i ɲɛda ko ji wɔlɔkɔ la aw kan bɛɛ. Kuku sɛfan ji jɛman masiki. Sɛfan den kelen ji jɛman nɔnɔmugu cuillère ba ɲɛ kelen ani 10 cuillère fitinin ɲɛ kelen o kan ka ɲɛda 2 bɔ. N'a kɛra ke e de ɲɛda ye ɲɛda ye a ji jan bɛ waati bɛɛ i bɛ nin k'a la semaine kɔnɔ siɲɛ 2 bɔ ɲɔgɔn ka se siɲɛ 1 yɛrɛ ma. A b'i ɲɛda hydraté ka bɔ ni mini d'a ma. An ɲɛdaw kolen jɛlen pasi ni safinɛ ye an bɛ ji jɔsi ka bɔ a la ka sɔrɔ k'a k'an ɲɛda la. Sɛfan ji jɛman ye antibactérien fana ye. An b'a to an ɲɛda la miniti 30 bɔ ɲɔgɔn f'a ka ja ka ɲɔgɔn minɛ. A jalen ɲuman an b'a ko aw kan bɛɛ. Ale de bi min heure 1 bɔ ɲɔgɔn ɲana an da wa ale de ka di. Aw ni yanma ni maanaw. An bɛ ji litiri 1 an ka barada kɔnɔna na. Ɲamaku kɛnɛ i b'o ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Nemurukumuni kunguru olu bɛɛ kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka da kɔnɔna na komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na nin ye mɔrɛnga ye ni maa dɔw k'a ma ko basireni. An b'o cuillère ba ɲɛ 1 bɔ ɲɔgɔn ta komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ne ta in tɛ cuillère ba ɲɛ 1 bɔ kosɛbɛ. N'a sɔrɔ la kɛnɛ de b'i bolo o y'a la kabako ye an bɛ tamaro den 5 k'a la walima den 7 bɔ ɲɔgɔn i b'a kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma nka i k'a kɛ magama ye dɔɔni an b'a to yen a ka wuli miniti 10 bɔ ɲɔgɔn. An bɛ sukaro fitinin k'an ka théière kɔnɔna na o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka nanaye fara o kan o kɔfɛ an ye minnu wuli ɲɔgɔn na an bɛ n'o fara a kan. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la baara ɲɛna ale de kan ka min heure 1 yan'an da waati cɛ. Aw bismillah. Aw ni yanma bi an bɛna maloseri de tobi nɔnɔ kɛnɛ na. Fula wɛrɛtigiw bi yan wa? Ayiwa a y'aw terikɛ fulaw ye dɛ waasa u ka se ka nɔnɔ litiri 1 bɔ ɲɔgɔn d'a ma. An bɛ nɔnɔ litiri 1 k'an ka da kɔnɔna na. Nɔnɔ litiri 1 kɛlen an ka da kɔnɔna na an t'a to yen a ka kalaya dɛ. An bɛ sin ka na malo ko ten tɔ malo temi verre ɲɛ 2 kolen jɛlen pasi an bɛ n'o kɛ da in kɔnɔna na. An bɛ sukaro temi verre ɲɛ 1 bɔ ɲɔgɔn k'a la i b'o ko in kɛ k'a bɛn i sago ma. N'a sɔrɔ la ko nafɛn dɔ b'an bolo min bɛ seri kasaja i n'a fɔ bɛnɛfunti an b'o dɔ k'a la. Wa hali n'a y'i ja i bɛ se ka gɔngɔlili fara a kan. An tɛ ɲinɛ a kɔ dɛ ɲana a b'a fɔ k'a bɛ fugufugu ka bɔn an bɛ to k'a lama f'a ji bɛna jigin kosɛbɛ. N'a ji jiginna a bɛ kɛ i n'a fɔ a bɛ dun. N'o wagati sera n'a sɔrɔ la bɛri b'an bolo an bɛ bɛri fara a kan ka barama dajɛ k'a da la a ka wusu. An b'a to yen a ka wusu miniti 5 bɔ ɲɔgɔn. Ni miniti 5 bɔ ɲɔgɔn sera an da yen k'a kɛ bɔlinin kɔnɔna na k'a da an ka dudenw ma. Sarafa ka tobili bɛ sɔrɔ orange sanfɛ kunnafoniw 37 saba fila 1 fu ani falaki a ye wele kɛ. Aw ni yanma bien sautélen. Ni y'an ka bien jaba marinade kɛ fɛnw ye kɔkɔ moutarde cuillère ba ɲɛ 1 cuiri mugu cuillère fitinin ɲɛ 1 poivre mugu cuillère fitinin ɲɛ 1 layi poivron persil. Bien kɛ da kalayalen na tulu kari fara kan kɔkɔ hakɛlama an b'a ɲami ɲɔgɔn na komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na an b'a bila f'a ji ka ja k'a kɛ i n'a fɔ a bɛna yiran. O kɔfɛ an bɛ vinaigre dɔɔni fara an ka jaba tigɛlen kan ka marinade in k'a la k'a mariner k'o fara a kan.
Ama nyami nyana miniti fila bonyango ka soro ka nga kuloni sanango ko ji kala ji fitini doro ikana na ji chayare. Aga tobi miniti duru bonyango o kofe amba dele ka bila ka ushu koma were nyabala asira ka ba. Adeni buru mango au bismillah. Kuku ame bozo febi. Ame rofu glan ka do anga jeko konnana. Ka ji kar ke barama konnana ka jeka nunum blala. Jaba kuma ba kele tomati den flambo tika ko kuma ya ani logoti kuyar banye kele. Koko doni amba bila ka tobi fa jikaja. Ame maloke dala ka daba kama ka jicha ya wasa anga na duna soro akola. Anga daga jijigile mba ame sumala kuyar fitini ni nye flakala. Jaba irane mugu kuyar fitini nye kele. Amba yugu ka bila ya ka tobi. Amba anga rofu to kala. Ani nakasa tikela mfe to munu bibolo no kadi jeke kola. Ambo lube kala. Anga kini tobilenji ambo kala litiri kele mbonyango. Amba blaka tobi fa kasakatika ukofa amba blaka ushu. Ame tulu blenchori kasoroka achonchon. Au bismillah. Kuku kafe kangale kadi no e cappuccino e ngafu ya tibolo. Ami jite mi veri nye flake bidongono. Ame kae papie kuruko jo adala. Wasa kefe nununga seka kakono chogo ya nyumana. Sugaro kuyar banya nani? Nescafe kuyar banya fla. Ama anga bedon datugu ko nyuma kasoro ka sebe koro kuchu. Miniti duru bonyango. Ana ambulo koko boninga yano. A kuchu le nyuma anga nono kalamani. Wali maa sumaleni. Amba shuru asanvelala. Au bismillah. Au ni yang ma bi mina shawarma tilman dorike ni bara nige batenena. Ni ben nunu fasuku regla. Ama gobe jo shawarma burula ne ni sani. O temenen kofe ama gobe jo Philadelphia la. Ale mascarpone la maredo a kadiko jugun ni kosugu nununa. Amba joshi anga burunu fantan nani bela jirelen konnana. O temenen kofe ame soro kana alaje na soro la shebu de bibolo walima sogo bude bibolo ibena oka sanfelala. Neta yin sogo bude nye sogo balabala ni no kosi no e marina di bingane ka koko doni kala doron kofe nya bobo nyogona tanto ka iran doni ina foka suti doni. Sogo kelen ko ala ame ordevru kunguruni kala salati, tomati, avoka ani kongomburu fenfe min bibolo sa ibese ko bedadada konnana wasa ka jadoron. Ande nyina jaba ko de jabani doni ambu fifa sanfela la jaba kadala ko jugu. Na sorola ko ali pomme de terre bibolo o irani nyuma ibese ko ka konnana de nga bi ne kun peresele no ma ni ne bale gladro ba soro de peresele de do ko chama ni getine na donc ne te yere bla pomme de terre irana de o fana ko were de ni ma no an flow e kuma do la anzali akabu ko fe na sorola manji bibolo ba da manji konnana ka manji sika kanga ko mi manji nda on bolo folo amanta da poli konnana wasa akake croustillant. Na kalera dro ayere ba ya bisinga nwa minute ndo ina fo ya ijala chuga mina. O kofe ame soro kana ambeleki papier la. Papier be fanga kana chugo dineni mano. Papier be fanga kana chugo dide. Ndo donde ayo fo yego manderla. Publicité te nga Philadelphia nkadi tro ni buru ni nunun konnana. Au bismillah. Auni yang ma bi amena dumini dole tobi mamunu be Espanya fanfe kata olu kanga don Espanyolu ba fo ko trufa mamunu be Arabu jabana nagata olu ba fo fagaha neni manao abeseka ke abe soranga Mali koron felala abeseka ke ala abe soranga Mali ere konnana me anta don ka be du abe tanchugo yenela Arabu ba fama fagaha Espanyolu ba fo trufa anglais mau olu ba fo ko trufle ni masa foko la nga fende aiwa amena tobili dabo anga maube soro o fan vero nuna abeseka ke olu klubenina ni watina au bismillah Jien dona nywana sakoyi ambe binyanga dumini soro ka dun sakoyi ambe jidoni ke da konnana amena balabala lide dabo iba sanango folo abe bobo de la ola iba sanango de folo ka kila tukuni kana balabala doni amba to ina ka balabala miniti bisaba bonyango ame koko doni faraka a balabala tola ame soroka datugo aga balabala miniti bisaba bonyango selin fleni amba taka fara wuli ka bwala nebe ka farafian tobi de mado be no lute fara wuli ka bwala ere olu ba duna farai nga nebe ka nta farafian tobi abe tigɛtigɛlen ɲuman an b'ale bila kɛrɛfɛla la ka sɔrɔ ka na sogo kɛ da la an bɛ sogo to yen nɔ a ka yira yɛrɛ ma dɔɔni o kɔfɛ an bɛ tulu dɔɔni k'a la n'a yira na wagati min na an bɛ jaba k'a la ka kɔgɔ k'a la ka tomati fana k'a la an ka kan na n'an b'a fɔ o ma ko dani
An b'an ka marinade binkɛnɛ fana fara kan ka sɔrɔ ka ni nunu yiransa fo an ka jaba nunu kolo ka faga an ka jaba ni dani kɔni. N'o kolo fagara wagati min na an bɛ sɔrɔ ka na a jidonko ɲɛɲini. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na yanni an k'an ka da jido an b'an ka turu fa k'a la turu fila faga ne ni manɔw kulobilenga a bɛ se ka kɛ nin fɛn in b'an fɛ yen nka anw t'a dun. An bɛ ji litiri 1 bɔɲanko k'a la. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na poivre mugu k'a la. N'a sɔrɔ nafɛn mugu wɛrɛw b'i bolo i bɛ se k'olu fara a kan nka ne ye n ta kɛ sɛnbilenma. O baara ɲɛnabɔlen an fɛ an b'a kɔgɔko jateminɛ. N'a sɔrɔ la furundoni b'an bolo an bɛ furundobani 1 filɛ a la walasa o kasa n'i ka kolokola la. An b'a datugu f'a ji ka jigin kosɛbɛ. N'a ji jiginna waati min na kɔni o kɔrɔ ko k'a sera dɛ. An b'a to a ka wusu dɔɔni dɔrɔn ka sin k'a bɔ ten nɔ. Duden bɛɛ bɛ se ka nin sɔrɔ ne ni mana ka ca dɛ. A fɔ an na se ka jɛ nin na ne ni manɔ a ka di kojugu. E mɔgɔ bɛ yen nɔ k'i ma deli k'ale dun kariya i k'a san a ka di trop. Ale ni fɛn bɛɛ de bɛ se ka dun buru kini makɔrɔni.